ini ne bi kuma dani dala to komna Musa ni ala kun bi kuma dani dati Musa ya ala wuri jikola sanfini min kumbe dro tara ro o ka jugu kara moko ma e ka gerbu fara nyonga e re ka jetila ini ala bi nyombe wallahi e ka ta dro o ko be ka che o mano ko wallahi Musa ya kunsu ayi denka ala wuri ako tuma e ka jibana wa balle ala ko ne ka jima pa ako nga jugu kele do be awcela Musa ko toy ndijina balle we tuma yi ni kuma kan keme fo bi konondo ni konondo no kain obi toy jugumani kele min bala obi takata fo mogoyi pour ka mogo fara ka bonyona wallahi na bi fo ma ko annamima ako annamima mi bawjela Musa ko toy ne wele ni damatele ibti da tureli kabala dija balle ibe mu famoina Musa ma jogo inge baka do dibi Musa ya kofle ako ala ko ati jina ko namima do banjala ya ko toy ko jitina namima sina ka fo ayere kono ko ako ala nine du mbora balle mbora la sani Musa nunga se so jina ako ala ko ni ajullay iwele kuma na ikuiti jina iwele bali ye jina mungera balle ala ko ma ko namima min kumbawchela Musa ka tubira wallahi nine de jibali kana ko namima be na tubira nganga jina Musa yi denga ta do akaso ako ala ibse kan namima nyira na wa ikele ningere nda fo mashi ala ko Musa ka jugu to ala ne ma labla atubile ko ay jebi buli sai tirin tiki kele do o ya shike Musa ka jamana Musa yi shike ka ta fo lahara ala ma tiki jira Musa la o yi Musa ne ala ce me aunda ni to ni bila toro do mi kay kaso telephone bi bla ran sire mana ka garela do fana sarambe ka blandela kataka ma bado yere fana ke sadri war fitini do war ye jigo kelen doron ebe kuma minga obi rezo ka kata de o anga karamo do be ala kan nana o ya nege ka warda makaka fo muso ka bologoli mai ay minga kuma na te multi flabo warni min dirama adanoma ma circuler la fambe ma uti dai kuma ko kele de bi warni nde ma doron ma to bi chene kedi o de lawo mo kele on tara ne fe umu atiyatu de kumbe muso kan ni ko sigi ke madina ala kira kile balle kira de ko ma do fa kanan ne ka do ko sebe parce que ni ne ka do na ko sebe a se ka muso ne ke do ya aw bi haketu unana amerique do community anglais kamay ko kira ko ne ka kana do ko sebe ko eski o farata ko ka dabla angwa anglais muso ni ngita tena dobe ka kuma fay anglais kana community ube ya ichi fone ko kira ko ne ka kana do ko sebe ko eski o farata ko ka dabla angayo de fo ako ngwa mana mobili lawa ako nanola au sera yoro chenema chauffeur mobili ke doni oni mobili foga ki do kele do angara mo usera karamo fo ma ye million tanda da bema me we wana nema ne fana yo di fanda mo ala kale mana da ma